An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi tarata min na bɛnnen bɛ nansara san kalo 7 juillet kalo ye bi y'o tile 6 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye furancɛla kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 26 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo kurumarikaw fɛ yen bɛnkan min bɛ ni maa bɛ se k'a fɔ k'o tun bɛ sen na bɛnkan in kɔni kumaw cayalen bɛ kunungo wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta marifatigi dɔw n'i y'a sɔrɔ k'u kunda goma kura kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi basigibaliya u cogolen bɛ Moti marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔma yɔrɔw la o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ na Sumbi yɔrɔw la an baladan k'a fɔ an ka Mali kɛlɛkɛcɛw olu ka mobili dɔ yɛlɛla mugujugu kan o kɛra so ye ni ka Mali kɛlɛkɛcɛ 5 ni to la ko kɛra cogo min la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa sɛbɛn an ka jamana kunnigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ale denkɛ Karimu Keyita kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnfura donni b'ale nɔfɛ a mana ye dugukolo yɔrɔ k'a minɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lana k'a fɔ min ka dɔ k'a fɔ bɛnkan min n'o kun talen bɛ ɲɔgɔnna lamini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ka dɔ k'a fɔ jadiwala tigilamaw ni sigida lakanabaa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye ka dɔ k'a fɔ dozolakaw ye olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini sibiri dɔw wulikɛjɔw kɔni kɛra wulikɛjɔw kɔni kɛlen bɛ saw ye bi an b'a ladɔn k'a fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ wulikɛjɔ la k'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ni bɛnkan tun bɛ yen mugu kun tɛ ka ci nka ni bɛnkan kɔni bɛ ka wuli dozolakaw ka fɔ la ko jadiwala tigilamaw de sola ka d'u ka sibiri dɔw yɔrɔ caman na o de kama ko nin gɛlɛya ninnu daminɛna wulikɛjɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu kɛra sibirido kurumangube kɔfɛ n'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka taa Mɔlɔdu marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra tuguni ka na bɛɛ tora fanfɛlaw la wulikɛjɔw kɔni cayara jadiwala tigilamaw fɛ nin waati na donsow yɛrɛ wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin ka dɔ ka f'u ka sigidaw lakanani ma o kɔni kɛlen bɛ bi donsow kɔni u y'a bila yɔrɔ min na talen bɛ yen u yɛrɛ kelen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunna sininko an b'a ladan k'a fɔ u ye wulikɛjɔ min ta ka ɲɛsin kaw si o marabolo ma n'i y'a sɔrɔ ni ka taa cɛ dɔ fa a ka foro la o kɔni kɛra so ye e ka dɔ wulikɛjɔw ka sigi ka se ka lakana kɔni ka sabati donso lakaw fɛ yɔrɔw la kunungo gomakurakaw fɛ u ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin k'u kunda gomakura kan donsolakaw ni olu kɔni ye wulikɛjɔ ta ni ka kunbɛli ta ka ɲɛsuma k'u ko to senna ko kɔfɛ Mali lakana tigilamaw tilala k'u kunda yɔrɔ kan fɛn bɛ fara bɛɛ lajɛlen ka marifatiw kɔni gɔnna o kɔfɛ an b'a ladɔn k'a fɔ k'u y'u kɔtɔrɔma bɔ maa caman ka fɔla bɛ sigida ninnu kɔnɔ na ka bɛɛ lajɛlen to kamana gan na u taara kaw o dɛrɛnkɔfɛlaw la ka taa maaw sɔrɔ yen maaw bɛ ka baaraw kɛ kɔni jamaba a yirala k'a fɔ kabini kɔni ni marifaw yɛrɛ maaw yɛrɛ ɲini o kɔni kɛra jama fanba bɛɛ lajɛlen ka boli ne k'i kunda so kan n'o ye maloturulaw ye tuma min na n'o baaraw kɛra donso kɔni wulikɛjɔ kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn in kun dɔnnen don koyi dɔwɛrɛ tɛ an bɛ sɔmiyɛda min na bi n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw kɔni sera ka se ka fɛɛrɛ tigɛ k'u bɛ don n'u ka foro cɛ o de don fɛn bɛ fara u kan jamana ka wuli ka jɔ dɛ ne jamana ma wuli ka jɔ a ko kɔni a bɛ kɛ ko gɛlɛmanba de ye o tuma fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔnɔ na maa ɲɛmaa minnu bɛ yen u ka wulikɛjɔ kɛ dɛ bɛɛ ye tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ bi n'a fɔra ko Mali dira sɔrɔsilakaw ma k'o ye nisɔndiyakoba ye k'a sɔrɔ a tun bɛ waati min na kɔsa in na jama jɛra ka Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ni k'ale gɛn ka wulu su a nɔfɛ bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ ko sɔrɔdasiw nacogo k'o ka ɲi sɔrɔdasiw tile la min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ o ma deli ka kɛ yɛrɛ fiyewu ni ka dugu dɔw minɛ walima ka yɔrɔ dɔw dɛsɛ yɛrɛ u tɛ se ka taa yɔrɔ si o b'a yira k'a fɔ ni ba kasira an b'a ladɔn k'a fɔ ni jakuma kasira sangafo jama na wulu kan ka samɛ dɛ wulikɛjɔ bɛ yɛlɛ kɛ ka sɔrɔdasiw fɛ ka wulikɛjɔ ta n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi kurumari kɔnɔ na bi a kun bɛ fɛn min kan n'Ala ma fara an kan ci ka ɲinɛ gɛlɛyaba bi dɔn na wa i ka dɔn a bɛ kɛ cɛnni dan ye u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ fo u bɛ se ka sɔrɔ waleyaw dan na cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ lakanabaliyaw kun kɔnɔ hali bi k'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw k'olu bɔtɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sumbi ye an b'a ladɔn k'a fɔ k'u kunda yɔrɔ min kan o ye ka dɔn k'a fɔ Jaritu o ye ka dɔn kilomɛtiri 30 bɔɲɔngo ka na ale yɛrɛ yɔrɔw la u ka don ta mobili dɔ i ka dɔn o yɛlɛla mugujugu kan o kɔni kɛra so ye an b'a ladɔn k'a fɔ fɔcogo la k'an ka Mali kɛlɛkɛcɛ maa 5 ni tor'o la ka tila ka minɛ dɔw ni k'olu tiɲɛ tuma min na o kɛra u ye magɛni ta ka ɲɛ s'u ma
nga mamun yo wala no woni ke ka do ka fo ma se ka soro wala ma ka se ka maminu na amala ka fo bara ma se ke we fere ko ndike ka yire ka fo na la sono mani bara mi ka ta ka nyesuma kubuna fusira da na medugo de ke basigini lafiya be mali soro sira o sira fe alako anga jamana blaw mine kono na mborai ambala ka fo bi moti marabulu kono na mi ka do ka fo kunungoye wuli ka do tarago kura ka nyasi dugu fla bonyangoma dugu do be ni asoro dugu na be le ko duro kata se ka do ka fo pelu ayira ka fo ko wuli ka do keba no marfatigi jekulu do we kerani na jadi wala tigama ko ngele meka sunat ka ma unyana ku wuli ka do kema nani bujango bonani na ambala na fo ka tlaka bagaunche sigira la ma wire wuli ka do ke ka yira ka fo yira la kana kono bo bara sigi senga ni yora ina ambe domene ko bi kan ngele meka wuli ka do bala ile ka duzula kaw ka yira la kana ta ngani ni bala ile kitundu femi fo ko mali de cheke de menyoya ta ni kenya suma no te duzula kaw ni ka do ka fo lu de ka suru ni jadi wala tigila ma ulaje uba fo kulu ti mali surasu wala mali ya kana ba umani yoro uru tabisima duzula kaw tete de rede ka wuli ka do ta ko kura ka tlaku wire ka sigida ula kana muna ulu tu teke de nyoma nu tsega tayro bana wal manu tayro bana uri dozo ku tega de nyoma de ka sega jamana ina gela be bani hakla kere munati blo seraka ni menyi ngali kumbo kamini sangaja dozo famba ire fe fena tiare ba soro dobi yala o nyuma dobi yala o juguma nga dozo famba bele gele ka marfa takunte dorede anga yire lakana andi se mama makana sama ka klaka epi lakana tigelma ublale do ko ka fato de bele gele lakana na manya ka fo tiendo e ka do jama chaya ko bala wal ma yoro ni yoro do be do mala bula uni dozo kangu tega ni nyoma sango basigi ni lafia kan marakele na bale soro marade chama be o de fo nga ni ya jitemina be o de bilaki ni ya soro solitev mina fato de njama mi yere o de konana anga jamana basigi ni lafia be na sira o sira fe ala ka jamana mblo sira kan na mburai ambaloran ka fo jabali mi ka do ka fo srabanka sara min kera jabali kera da fe na tunye kuna fonda o makunungo kuna fono na ka do ka fo mi chauffeur ke kama bulle ko chauffeur ke de kunjongine de do chauffeur ke ka be ayre banane do o kofe ma saba min ya sono fatura muso flani chekile e ka do ko e ma hake de ukala ka kuna fono wera udama o tumambe dugo de ke ni na nyone fo min ya soro srabanka sara do ala kan kishi akasara o manga jamana kono namborai ambalaran ka fo anga jamana kono na kerani na jembele ile kono na kiri tigila ma munumbe ni aso nulu ye fetefeteli ka yira ka fo imana ye yoro ube femi ble no fe na be wele ko mandat d'arrêt international ambalaran ka fo uyo bara ko ni ko kera ka nyasa nga jamana kuni koro e lady bin warke ta le denga karim keta ka mandat bla no fe ka fo na ira almene nga kono akamene ka so ke fenj mendi angal la da ka fo kuna fo ndila mimbe ni e chitemene na kumbe wele ko brema turi na le tununa ka bo yeli ma bele gele nyekoro o puma ko ni kamino kera fo be sekretari chamambe ani ma chamanga mana bele gele ko karimu de do ko koto sina do tunyo fomunge jama famba klela kai ko kuma hali ni sozoli bigala ka ke karimu fe kika do ko sababate olu nyekoro o kuma munu tumena karimu no fe ambala dan ka fo kiri tigala ma we wuli gajo ke jegulu munu be ni asoro ka bara nyesembo bolo frama nga jamana kono na ka seba bla ka ira ka fo fere bali le ka tige karimu na yero ka karimu mine e ka do ka nyiningali kala ni kono na ma chamanga fola ko sigi kun gele menene ka fo ko ni mike do ka fola ko ka do fenfembe no ka nga tige ni ko ina ko ka ko dangene ma ubuse ka don chukuma ni tiendo walma ni ka do akube chukumina ambe femi fran bele ile ka minda ka di manila sanfeni duguma yarabi ala la ka nga jamana blo siraka namborai France jamana tunya ira ka fo kulu kwani mamena ka do ka fo bandau na le tika kuraka ba fanga ya ira ka fo ko wuli ka do kwani uluka de menywanya ku ka do bena jawni malini onje ko kuma to sena bala ile kunda bali banembe do kamana gona do ya ira ka fo ko ni kelika kan ko France ira ka taka bwanga jamana sina ma chamanga kuma utunyoyi fembe faro bala ira ka ko koto sina ambala dan ka fo juma do France jamana uya latika ka fo kuna la sono muyo kuma menfo uye segingo ko ni mbolo dale disa oni maliko no bunu teka dinyo makaseka barake kaseka basiki ni lafia ko sabata nga jamana ko nga mado ka fola ko tara de France ire de kata ko ke do do retede uya e ka fo nulu tara adama do lu ire la ko de ke mobala ka wuli ga jokke kaseka nin kuin kaseka bua mene kono na konga ni France jamana tara anga jamana kono na kika do ko gele fo me ko frobi sora la ma chamanga fola kuma ko mara tedere ku ga taka bondala e ka don hirabi se anga kula bele gele be ki tafo fembe faran bele ile kan mali basiki ni lafia bena sira sira fe ala ka jamana mblo mene kono na mborai ambalo dan ka fo anga jamana kono be yere nyinga kanga keula o yere nyinga te dorede mi ka do ka fo sira me na be wele ko fala ko o be tingoli ale yoro la ni bele ile fana marabolo e na bele ile be nyon soro juela marabolo de konana mi e juma shufala fe ni ka do je sibirila wuli ka do ke ba do de mobile do olu botola sugula ka segu mbe fitiri ni safu ere che wa kera gotoro kera dani yere fe ku ye wele bla la kana ba uma ka dese olu bina wati mino ya so san wole ko tarangolondo kwa kero de
yasa ka pratique dama chauffeur ke min be ni asonu yali folo de jo dumbi ado ale ba nyefanye angalame togo ye Musa Dumeya ka bo Falako Mamina ni shukura ya milonche amala kanali yani gitro che ati un club iri reka buguda ayo tourner da dro kurambuto yere la ka foku shalma kada sino mo chama ka foku shalma kara mun mi molu kuno luba kalamo ala ba kalamo ne re balala ka fefe ko ngon ngare ba foku nsadi ne kuma na teme ka soro mallo be donc konona na ni balala ka fefe ndro do bula bo dro ka muguchi bola kiloro ya chi ola kiloro ya chi ni frame na kanjo ni re frame na kanjo war hanni mo moli fakade buna no sama ka moli kuno yure ka moli bla ba ta ni mo ko yure moli faka ka joka shore video de la ka faka o anjola ne re bi jo watimi do kla ka chi bali yara ko ni ka foku kilini flado tada wallahi ko ni kara bu fa befe oni njola o fulola ne yara de la moli yara kono nona kana ne sama ka bo mo nani do ba fo wo mugu chinena do kama ku ka to do kama ku ba chinena yene fiola kata ne da ka to kana moli kono mo to kam donc o kofe an klale ngoro pe do ro moli kofe moli nana ka nijo kala ka to fi o klaro la do nana ka nijo kala ka to fi mamina ni uya mo jigi ne ya soro diro be kasila moli kono donc wuli la ngomi din loje ako kunu la ko kesegana o ma mo muso de taramini bongo bade be mini bongo bade dalelo mo ma kuma finalement nga nyedo yere utale ngoro ko ay dale yele sa ya soro ja wo bebbo bali kama ka mo wakili soro moli kono bali o soro liminge ango bon ngomi chugo misa andina saka taka boyabli wonno kon tara asoro munu chunga bo safe olu fana e kuna fania di kofe moli ba to mo sisa donc olu joy angla ngoro la sisa dogo ko prograde ga ngoro ba ko anyo wolo maso dogo ko ashebe ga ngoro ba lu anyo wolo maso finalement ne rekla ga nga Senegal nyongo de wole sisa donc karsa banu ko ni biranga o tier la la kana tigla mo wala maso gu soro donc aka fere ga ko wele an ni flet ngale parce que ani gitro chati un club o wele o kale anye fuye ko fa ngara ko wele ngobuma e chimi vo amal chima la sewa parce que me anyata mo wala o be du asoro mo nu jole doyi mo ta anikele u jole lu ko afara an mo no mo la ko le ko mo wele u joma ko nu nana ko ni ko be nyoko mbabi u to la foka ta to talengora ngo soro ka wuli ko talengora ko abi 30 minutes bo awon nana kana nyini ngakuna fo na fana amemun ndawo lu fuye ku tara fajuma fe no ko ngu tara ni ve we mo lu joli mo lu sabadejo mo lu sababe ya mbega warbo aga shuere fidini safuche kara juma ya shiya fola yara aka keni siraka sama blanguna yara ka foko ni mikana magalla ba ngono menebulu ame wole ke fangati kila moyi donc uko ni uka sabali uka lakana ya libi uka sabati ama futala de mais alibi uka do faraka parce que ko metugo mi sisan no mo do faraka ama no na saare wole ke ka minke nu nale kundo ko ni alma fo nu ko ni kuntinyo ko ni mu choko nu ndi jinyawla non nana ere mi koni ke mandi ku yede sala to rabi sena ye mandi chena abaloran ka foni tuye dumia kanye wala enkera mamunu na ikado alere chauffeur mimbe na damena na alere de atumbe shaka goita aleka kuma baranina kabo fana afora chokomina ambe dugo ke yarabi ala kala kana ne ko sabati nota chambe nindi do ko ka wele bla afoila utunu soro kene ka fu talengoro ko ambaloran ka fu wati jamfana ubise kene ka we dabal bango de ni telema do bara nu singoro ni o fu adobede lo ba fu kunu wenya soro mo nyana ka be gelanga ukone nganga segana kana fera utiga sonu ni mauka bonyo na kango deke ala ka klinyu manda manga jamana ni ka basi ni ka wulu ni ndashiro mena nga flema ite sise kumana ala ka klinyu manda ma namburai ambaloran ka fu bi mi buguni marabulo yi yoro mbe ni asono ye kedo ka fo yiri du ale marabulo konna ye kraniana zama dugu ayira ka fo ko wuli kedo ke baddo kraniana la kana ba farale nyonga mobile flag garde ni polsu ulu yira keneka mbe ni asoro kana dugu la maw dabale bana kubutane dutiga bagaw nya ko ngera nyon sonso ko fa senfe marfatu bora la do jongina ako kera to jona sirige nyingali tani ka nyesi zama kadoma ale ba nyefoanye angalame ne to Draman Sangare abo yirudugu commune na zama Dramana ay kuna fon soro ko juma dongo ko marfa cira madola zama ako kera togodi name balmina juma do so mada jona fe polisu ni piko pu sawadi jigilanga dugu kono kana fo ko ube dugu tigiga mishuche manyoya makala donc ya ise ga mishuche ku bitani mishuye dugu don bola ku kumbe ka mishu yerke ubulu fa ye gashu ko ni kiti sanfe bo masira
u dɛsɛla ka taa ni misiw ye donc u ye dugutigi ka moto ta ka dugutigi dɔw kɛ ka moto ta u taara n'o ye an ka commune dugu la n'o ye Woromana ye selen kɔfɛ Woromana ye sa u taara k'u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fana ka misiw cɛ ye o dugutigi fana ka mɔgɔ ye dugudenw fana farala o tigi kan ka se ka misiw fana minɛ o la misiw minɛlen kɔfɛ sisan u ye moto 2 min ta Zama dugu kɔnɔ f'u bɛ segin ka taa n'o ye moto o nɔfɛ ko kɛlɛ de la sa u ni dugudenw sela ka kuma sɔn ɲɔgɔn cɛ u gaji fili dugudenw kan fɔ ka na marifaciw yɛrɛ yala bali ye duguden mɔgɔ kelen pe de sɔrɔ maintenant u tɔ kelen o jogila o ye ambulance wele Buguni ka na mɔgɔ jogile olu ta ka taa n'o ye alhamdulillah bi kɔni ka fisa u la kosɛbɛ. Maa sugu jumɛn de kun don? Mun nana gaji fili ninnu kɛ gardiw ni polisiw ye tun don. Mun de kama u nana ni waleya in kɛ dugutigi la ka na yira k'u bɛ taa ni dugutigi ka misiw ye? Mun kama u nana waleya nin kɛ halisa an bɛ jaabi makɔnɔ de la o la fɔlɔ parce que u siɲɛ fɔlɔ ta ala nin ye fɔlɔ ko mɔgɔ banalenw kɔni bɛ yen fɔlɔ n'o k'u nɔgɔla waati ni jaabi min bɔra la n'ala sɔnna kunnafoni bɛ ala sɔrɔ. Yalima gɛlɛya bɛ dugutigi ni dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ wa? Gɛlɛya bɛ dugutigi ni dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni waleya ye parce que u siɲɛ fɔlɔ tɛ misi tɛli la nin ye u siɲɛ 2nan ye a la samiya banda la u nana ka na isaye k'u bɛ taa n'a ye cogo la u minɛ n'u la ka kɔsegin cɛn na fana a taara gardiw fana nɔfɛ tuguni ka na k'u bɛ taa ni dugutigi ka misi ye tuguni fana minɛ n'u la fɔlɔ. Kumakan laban ne bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u hakili to nin u kɛ wale nin na kosɛbɛ ka se ka fu siri nin ko dan na n'a fɔla jamana tentigi jamanaden bɛɛ ɲɛ gɛlɛya mana kɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo jamanaden dɔ ka taa wari di tentigi dɔw ma k'o ta ka na jamanaden ɲɔgɔn kama wa tentigi olu fana olu nana fɔ ka na se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin dɔw ma tiɲɛna waleya kɔni siran kɛ fɛn belebele de don parce que taali ɲɛfɛ mɔgɔ t'a dɔn a bɛna wolo min na. Jɔn de wari di tentigi ma k'u ka na dugutigi kama? O ye Woromana ka dɔ de ye ale de galu mun ɲɛ ka na dugutigi ka misiw yira donc u tɛna se ka wuli ka na ten ni fɛn dɔ ma di u ma kɔni u tɛ se ka kɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Dramane Sangare Kanye Siri Kulubali ale ka kuma barani na ɲininkali cɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ ko hali mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u t'a dɔn min don ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoni caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko dugukoloko mankan de ye ko in ye a ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ hali bi kunnafoni minnu mana bɔ la don nata kɔnɔ olu bɛ lɛle piratigɛ bɛ di aw ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka kasobonba yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni kojugukɛla fara maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni e ye kojugu kɛ walima sariya sɔ nana e bɛ se ka taa lasago ye k'o sababu kɛ a maa bɛɛ tɛ se ka kɛ kojugukɛla ye nka n'i ye sariya sɔsɔ o b'a yira ko dɔ la e n'a fɔ e kan ka lasago yɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ e kasobonba ye sibiri do dɛ k'i ka dɔn maa dɔ de nana ko ale bɛ tɛmɛ ka taa maaw lajɛ o bɛ k'a kɔnɔna na jaja an ka lakana bonda min n'i y'a sɔrɔ o ye sɔrɔdasilaka ye finitigilaka don a dontɔ la dɛ k'a ko k'a bɛ don k'u bɛ jateminɛ k'a ka tuba fɛ gɛlɛ dɔ ja dɔrɔgu de b'a kunna a bɛ kilo 1 bɔ ka don n'o ye kasobonba kɔnɔna na gardiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka fɛɛrɛ bali tigɛ ka se k'a tɛgɛ minɛ ka se k'a minɛ k'a fɔsɔn yɔrɔnin bɛɛ la a bɛ sariya ka bolo kan yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma kasobonba an b'a la k'a fɔ kɔlɔsilikɛla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye bɛɛ lajɛlen ka kasoden bɛɛ lajɛlen ka baaraw jateminɛ o ɲɛma ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye ko in kɛra cogo jumɛn de la an k'a lamɛn. Ɔnzɛri wagati sodasikɛ dɔ de nana visite la parce que visite bɛ yen samedi ni dimanche n'a bɛ don o don fo juma visite min bɛ yen o ye présumé terroriste ta ye maintenant don dɔ ninnu bɛɛ bɛ se ka na mɔgɔ lajɛ o hukumu kɔnɔna na a nana mɔgɔ filɛ la an ka kasoba règlement intérieur ye min ye n'i bɛ don prison kɔnɔ fo i ka lajɛ fo hakili magamaga i la ka lajɛ ni fɛn jugu dogolen t'i bolo maintenant o kɔnɔna na a y'i ban itini y'i ban a nana mɔgɔ minnu sɔrɔ da la a kɔrɔkɛw de don u ka jala fana ka bon n'o ye parce que première classe de don et puis a kɔrɔw de don a y'i ban dès lors k'a y'i ban mɔgɔw y'a miiri i b'a sɔrɔ fɛn dɔ dogolen de b'a bolo maintenant n'a bɛ don forcément a bɛ lajɛ o lajɛ kɔnɔna na drogue de yɛlɛ a kɔ drogue yɛlɛ a kɔ service de sécurité olu cɛ dɔrɔn ka taa n'a ye bureau pilote la ka taga a ɲininka maintenant o kɔfɛ o sera n'a ye ne fɛ maintenant u nalen ne kɔni ye directeur national wele ka ɲɛfɔ directeur ye situation kɛra cogo min o fɔlɔ ye directeur ye après ka procureur wele ka ɲɛfɔ procureur fana ye donc an ye ɲɛgɛn don a la dɔrɔn ka conduire ka taa n'a ye VTN directeur parce que wali jugukɛla n'a minɛna kasoba la fila t'a la an b'a kɛ a bɛ taa n'a ye VTN parce que sariya filɛ nin ye mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ sariya min a dabɔra bɛɛ de kama parce que an yɛrɛ de y'a voté an yɛrɛ de a kɛ a cogo la ten donc a taara gendarmerie la o kɔnɔna ten donc tun bɛna taa di cellule dɔ bɛ yen u b'a wele 9DC tun bɛ taa di olu de ma maintenant mɔgɔ kelen min de don an t'a dɔn parce que a donlen a ma se ka mɔgɔ labɔ enquête kɔnɔna na a bɛna dɔn réellement a bɛna taa di mɔgɔ kelen min don mais maintenant a ka signifié que kasoba falen don ni bɛna jama min bɛ yen a ka ca ni jama 2,800 o kɔnɔna na n'a fɔra ko sɔrɔdasi bɛ wuli a ka yɔrɔ la ka na dɔrɔgu di kasoden ma ka u kunkolo ɲagami ka bila an la sɔrɔdasi ka baara ye kɛlɛ de ye et je pense que an bɛ terrorisme min na a kɛlɛ ma ban fɔlɔ de
donc ni kɛlɛ ko don kɛlɛ b'a bolo maintenant a bila aw kun la c'est que agent minnu bɛ yan ani an ka mɔgɔ minnu bɛ yan u bɛ baara la mɔgɔ min bɛ ka mɔgɔ 2,200 kɔlɔsi et que i soldats au lieu que i ka na u dɛmɛ u ka baara la e bɛ na mɔgɔw kunkolo ɲagami ka u bila i tɔ ɲɔgɔn la et ni kasugo cira jɔn bɛ sunɔgɔ Bamakɔ ni mɔgɔ n'u ye drogue sɔrɔ ka min ka u kunkolo ɲagami kɛ u bɛ na mun kɛ soldats kan k'o kɛ soldats ka baara to yen a ka baara ye min ye a ka taa a ka baara kɛ o de y'a kɛ très rapidement analyse caman kɛ a y'a kɛ ka taa n'a ye pour que si ni dɔ b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ a ka bila kun dɔ la o sɔrɔ kelen de bɛ na a ma kɔnɔ parce que e mɔgɔ n'a y'i minɛ quel qu'en soit ton grade an bɛ t'i fili enquête de kɛ n'i kan ka gɛn i kan ka gɛn ka bɔ armée la et d'ailleurs nin tɛ façon minnu kan ka gɛn de o en tout cas n'a bɛ ɲa unité la ne b'a kɛ parce que an bɛ baara min na kɛ Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn kasugo mɔgɔ kan an dɛmɛ kaso baara la de kɛ o man kan an dɛmɛ ka kaso baara kɛ maintenant n'u b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ je pense que u ka tiɲɛni kɛ o yɔrɔ la u kana se an fɛ c'est presque 1 kilo drogue donlen kasogo la je pense que ko belebeleba de don dɛ fɛn min fitinin yɛrɛ n'i y'a min kɛ i kunkolo bɛ ɲagami a kilo kelen kɔni yɔrɔ mɔgɔ t'o kɛ americain min ye min ye u b'aw ka denmisɛnninw kɔlɔsi je pense que baara ma ban armée de l'air la o an bɛ de terrorisme kɛlɛ la et je pense que a ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛ a tɛ taa dɔrɔn di terroriste la terroriste min bɛ an bolo yan nɔ cɛ a ka ca ni maa 100 ni maa 60 Mali bɛɛ lajɛlen terroriste bɛ minɛ n'u m'an bila yan nɔ u bɛ taa bila Kulukoro mɔgɔ min bɛ ka o garde kɛ au lieu que i ka na u dɛmɛ ka u ka baara ɲɛ i bɛ na o a kɛ donc u ka chef ninnu u ka lajɛ u ka baara ye min ye je pense que u guider u ka baara la u kana an tɔɔrɔ quoi kɔsa in na an ka mɔgɔw wulila parce que fɛn t'an bolo u wulila kɛlɛ la o fo an ka droit ye min ye an tun b'o mankan la an tun b'o kuma la an ka mɔgɔw tun b'o kuma la maintenant o kɔnɔna kɛ sɔbɔsi ka na an ka mɔgɔ fana sape kɛ a tɛ se ka ɲɛ ni parlement b'aw bolo cɛ u ka kaso de ye ka to yen an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kasobonba kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ kasodenw ka koɲɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min n'o ye régisseur ye ni tun y'ale ka ɲɛ nin ye dabalibanko de ye o de la a bɛ fɔ ɲɛna k'an bɛ ka soli an tɛ ka taama lakanakɛba ye maa minnu ye n'a fɔra olu cɛra bi ko maa dɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ nin kɛ nin ye dabalibanko de nka a ti bala maa la kosɔn kɛ n'i y'an ka lakanabaw anw ka finitigilakaw yɛrɛ ta cogo caman bɛ bi o b'a jira maa la ko nin bɛ se ka y'a kɔnɔna na a dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɛsɛlen bɛ fɛn minnu na den minnu bɛ yen n'olu y'an kɛɲɛ walima den minnu bɛ yen n'olu banna an ko b'a fɛ olu ka don da minnu fɛ olu ban o ma olu damanda se bɛ ye dama nɛgɛjuru de bɛ banba k'a fɔ k'olu ka ta u bɛ ta u bɛ se walima kanu b'u la walima u kan ka se ka kɛ ladamu b'u la o si kelen tɛ u la u bɛ ta ten dɔrɔn ka k'a ye n'u kɛra ye fɛn min ka di olu fana ye a bɛ kɛ ten dɛ i mana ɲɔ san sugu la ka taa dan e ka da ɲɔ na i b'a tigɛ ten ka na n'a ye ten ka n'a kɛ dumuni ten a bɛ dun ten k'o kɛ e ma woloma dɔ wɛrɛ tɛ dɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ bi an ka lakana kunda e ka da dɔ wɛrɛ tɛ dɛ k'a sɔrɔ kɛ dɔ wɛrɛ a dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ maaw sigalen b'a la k'a fɔ ko ne ninnu yɛrɛ sen tɛ waleya jugu la ka ɲɛ san ka jamana o y'a fanba ye dɔ wɛrɛ tɛ parce que a kɛcogo e ka da o de ye gɛlɛya ye a ti woloma a tun bɛ ta fɔlɔ ka maaw jagoya ka taa dɔw kun bɛ t'u yɛrɛ di hali bi minnu b'a fɛ ka k'a ye olu ti k'a ye minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ mago t'a la olu ye kɛɲɛkɛw ye olu de bɛ wele ten k'a sɔrɔ ko sebɛsomɔgɔw ye k'olu wele o damanda bɛ k'a ye o de kama nin ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka n ka jamana minɛ fɛn na fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ waleyajugu ye minnu bɛ ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi bi na motimara ye gɛlɛya kɔni bɛ yen dɔgɔnɔw ka kulu gina dɔw olu fara ɲɔgɔn ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ waleya minnu bɛ ka kɛ bi bi na o kumatigi ye maa min an bɛ dɔn ko i b'a don an k'a lamɛn. an ye nin lajɛ kɛ parce que a yɛrɛ b'a dɔn Mali ka situation c'est-à-dire n'a y'a lajɛ si c'est pas à Bamako i taara yɔrɔ yɔrɔ problème bɛ yen surtout an ka région la an ye dɔgɔnɔ ye an ye sɛnɛkɛla ye an bɛ bagan mara ka sɛnɛ kɛ ka fɛn kɛ an tɛ se ka o baara kɛ oui donc c'est pour ça an nana k'a fɔ opinion internationale c'est-à-dire que Mali yɛrɛ ka dɔn parce que n'i y'a lajɛ i b'a fɔ comme Mali yɛrɛ tɛ fɛn min kɛ région kɔnɔ u t'a kalama donc an nana k'a fɔ que vraiment an sɛgɛn gouvernement ka wuli pour amener la paix bɛn ko tɛ o parce que an bɛnnen don parce que le vrai problème ye min ye dɔ de n'o tɛ an kɔni u b'a fɔ ko Fulani dɔgɔn kɛlɛ don non o tɛ o tɛ dunan de nana ka don an ɲɔgɔn par exemple u bɛ taa tiɲɛni kɛ fulaw fɛ u b'a fɔ ko dɔgɔnɔ don u bɛna tiɲɛni kɛ dɔgɔnɔ u b'a fɔ ko fula don mais u ka wuli ka jɔ parce que i b'a ye n'i y'a lajɛ par exemple min kɛra Dinanguru armée bɛ yen mais u ma bali tiɲɛnikɛla minnu u taara ka mɔgɔ wɔɔrɔ faga min kɛra Douanza o don u bɔra lɔgɔ la u bɛ taa u ka so u attaqué et pourtant armée bɛ yen donc n'i y'a miiri vraiment c'est-à-dire n'i y'a miiri quoi an ka mɔgɔw u b'a fɔ bon donc armée bɛ yen pourquoi
natsika an la tene sisan o ka kɛ u ka bagan bɛɛ taara sisan hali n'u y'a fɔ bon ayi taa sɛnɛ kɛ ka gɛlɛn parce que minnu bɛ sɛnɛ ninnu fɛn la tracteur yu ɲɔgɔmɛ yu les bœufs a bɛɛ taara les gens n'ont rien fosi bolo donc n'u b'a kɛ d'abord lakana o de ye fɔlɔ ye u bɛɛ na ye dumuni ye parce que ni lakana kɛra mɔgɔ bɛ se ka taa ka bouger i se ka bɔ ka taa lɔgɔ la an bɛ se ka ɲɛ cogo di on est habitué à ça an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amidu Angoba ye u y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya ni o y'a kunba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ siraban kasara dɔ kɛra Kita marabolo kɔnɔna na kunungo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ masala o siraban kasara in dabalibanko don remorque dɔ e ka dɔn ale de ye ka dɔn k'a fɔ moto taxi dɔ katakatani dɔ k'o tan kɔfɛ maaw tun b'a kɔnɔna na k'a dafiri maa wɔɔrɔ bonyanko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔngina muso fila ni tora yɔrɔ yɛrɛ la k'a sɔrɔ u kun bɛ taa janaja de la muso kelen bɛ yen ale ba fatura o janaja kan ka kɛ seli fana ale bɛ ka taa nin kɛra ɛri kelen sɔnni janaja cɛ muso yɛrɛ maa min ni tora la musolaka in bolo ka fara muso wɛrɛ ka maa wɔɔrɔ bonyanko k'olu kɛ maa jɔnginen ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma maa dɔw b'a a kɛɲɛnabaw minnu b'a sera di an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Nanganimaga Keyita ne ye régisseur de recette ye Kɔfɛba commune kɔnɔ. Bon sira kun tɛgɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye accident de kɛra remorque tigi dɔ de ye an ka katakatantigi dɔ a chargelen musow la kɛni a bɔr'u kɔfɛ k'u gosi a ye mɔgɔ fila kun ci a yɔrɔnin na mɔgɔ 5 fɔ mɔgɔ 6 ɲɔgɔn na olu kɛra blessé grave ye mais a ma jɔ yɛrɛ fɔ mobilitigi wɛrɛ de ka wuli ka gɛn ka taga la jɔ fo sira la ka a tourner ka na donc a y'o ma nalen a bolila quoi a n'a ka apprenti kɛ bolila aussi ma sɔrɔ dan y'a mɛn ko gendarme ko k'a taara yɛrɛ di olu ma quoi olu kɛni y'o de fɔ an ye ni y'a y'an kɛni wulila ka coucher dɔ parce que nin t'a accident siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a mɔgɔ 3nan ou bien mɔgɔ 4nan de yɔrɔnin kelen in na ye remorque tigiw bɛ mɔgɔ faga ye o de kɛra an fɛnɛ dusukun tiɲɛ tɔgɔ ye donc an ko n'an ma solution ɲini la a su ma ban hali bi parce que san o san mobili bɛ mɔgɔ faga yɔrɔnin kelen na donc an kɛni bolo nin de solution y'an fɛnɛ bolo an bɛ se ka mun kɛ k'an yɛrɛ ni kanta dɔɔni quoi o de kɛra an fɛnɛ dimi ko ye an ye sira tigɛ ka coucher dilan a yɔrɔ la o masalakaw don mais an bɛ mɔgɔ kelen ye mais olu ka dugu ye Tundoto de ye u bɔra Fuguri de ka na u furulen bɛ yen de ne ka jalaki bɛ mɔgɔ fɔlɔ min kan o ye gouvernement de parce que accident caman bɛ kɛ an bɛ jigin chauffeur la mais sira fana tiɲɛni sen b'a la dɛ parce que ni sira tiɲɛlen don bɛɛ b'a ɲini ka sira ɲumanma yɔrɔ de ɲini donc ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɔrɔn sira yɔrɔ minnu tiɲɛlen don u ka siraw labɛn et puis mobilifatigi fana k'u hakili to a la ni sira tiɲɛma yɔrɔ ma ni an bɛ mɔgɔ la dɔrɔn i ka taa dɔɔni dɔɔni a ka ca Ala fɛ aw bɛɛ bɛ tɛmɛ mais n'an ko temps t'an bolo an ka tɛmɛ biw bon yɔrɔ dun tiɲɛlen don a tiɲɛni fanga bɛ bonya dɛ. Ne tɔgɔ ye Kuramari Keyita ye ne bɛ moto dilan kɛ goudron da la Masala accident in kɛra yɔrɔ min na ne tɛ a tɛ 1 kilo bɔ sira in ko yɛrɛ ka ca fo ka parce que an bɛ yɔrɔ mun na bon adamadenw filɛ mɔgɔw yɛrɛ mago tɛ ɲɔgɔn ni la bilen yɔrɔ in na waati o waati mɔgɔ bɛ accident kɛ chaque fois mɔgɔ dɔ bɛ sa yen hali salon kɔrɔ mototigi dɔ fagara yen a kɔrɔkɛ y'a ci ka na fɛn san na o y'a faga mobili y'a faga yen foyi ma b'a la jusqu'à présent an ma foyi ma kɔfɛ bon adamaden dun an mago kan ka k'an yɛrɛ ni kun na chaque fois e k'a lajɛ n'u bɛ taa janaja kɛyɔrɔ de banni de kɛra u bɛ taa yen de bon n'a fɔra k'a fɔ ko dɔwɛrɛ m'olu sɔrɔ tuguni i ma bori ka so ko dɔwɛrɛ ma e sɔrɔ ko e su de tagara don olu kɔnɔ tuguni u tagatɔla janaja kɛyɔrɔ u ma se fɔlɔ yɛrɛ u taa to janaja kɛyɔrɔ de n'u kan ka taa don de janaja kɛ bi o de falen na nin na bi bon n'i y'a jateminɛ adamadenya la famaw k'a jateminɛ ka sira contrôler u ka dɔ fɔ bolifɛntigiw fana ɲɛna mɔgɔw ka taa cogo faamu parce que sira ɲuman yɔrɔ ni bɛɛ kan ka taa sira ɲuman yɔrɔ fɛ a tɛna ɲɛnabɔ mais mun b'i ɲa a to ka tɛmɛ fɔlɔ quoi sennama o bolifɛntigi o sira in bɛɛ bɛɛ de ye dɔ ma wusa ni dɔ ye mais a dɔn mun b'i ɲa ko de fɔlɔ sera yen quoi i kana fɔ k'i b'o sera ka se niveau dɔ ma problème ju nana yen de o a dun y'a attaquer a kɔfɛ de ne bɛ ka taa e bɛ ka taa e man ka ne tan tuguni i arlandini ne tɛmɛna i fana bɛ se ou bien donc ko in nana ten de a y'a gosi a kɔfɛ e bɛ ka tila ka coup de volant d'a ma tuguni donc ko in nana ten de a dugulenkan ne filɛ ten muso 2 de sara sur le sang mun sara o ba de tun janaja bɛɛ kɛla bi a ba de fatura a tagatɔ janaja kɛyɔrɔ de accident in filɛ k'o fana sɔrɔ ale ma se yen yɛrɛ tuguni ka fara farankanbaga wɛrɛ kan donc jogin ta dan yɛrɛ t'o la yɛrɛ parce que mɔgɔ 6 bɛɛ joginen don dɔw yɛrɛ bɛ o sen a bɛ tugun a bɛ tigɛ mɔgɔ t'a dɔn parce que sen jogina fo ka dépasser ne kɔni bɛ mun fɔ Mali autorité u k'a jateminɛ u k'u mako don population ni la parce que population yɛrɛ u mako tɛ population na n'a ye tiɲɛ yɛrɛ fɔ gouvernement mako b'a yɛrɛ poche kɔnɔna la mais u mako tɛ population na dɛ i mana mɛn fanga i bɛ fɛn dɔ de kunna a mako tɛ population na nin yɔrɔ kelen in na yan salon tuguni mototigi fagara yan k'a sira bila fo ka don a nɔfɛ tu kɔnɔ ka taa tamponner fo tu kɔnɔ télé b'a kɔfɛ a kɛnɛ de bɔra a somɔgɔw fɛ yen dɛ u wulila su de ma nin fana kɛra yan bi 13h musokɔrɔba in tun kan ka sutura 14h k'u bɛ taa janaja kɛyɔrɔ o de labanna nin ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala maa minnu bɛ n'u kasaralen filuni na yarabi Ala ka hinɛw la dɔ ka fɔ ɲɛ ye dɔ ka fɔ cɛlakaw ye dɛ sanga ni waati bɛɛ siraban kasaraw de bɛ kɛ k'a sɔrɔ yɔrɔw tɛ k'a fɔ jamaba tugulen bɛ ɲɔgɔn na sirabaw kan ni dɔw kɔni o sɔrɔ ka ban a b'olu kɔnɔ ka ban k'u b'u ka soɲɛ kɔnɔ na
a ka d'u ye cogo min olu ka vɛrɛna gɔrɔla de don u b'a kɛ ten dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n b'a kɛ ten foyi ti bɔ a la o de y'a caman kunba ye ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ sabalibugukaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kɛnɛba ye n'a filɛ siradawolo yɛrɛ la o yɔrɔ in kɔni a kuma cayalen bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye 149 ye o yɔrɔ in kabini sangajan e ka dɔn a bɛ san 20 ni kɔbɔ bɛ a gɛlɛya bɛ sen na a kelen bɛ bi tabɔndɛ sibɔndɛ faamaw kelen bɛ maa minnu ka yɔrɔ don k'olu kumaniya ma kosɛbɛ k'a yɔrɔ nafa bonya kama musolaka dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale b'a ɲɛfɔ an ye gɛlɛya in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye an k'an balaka in lamɛn. Ne tɔgɔ ye Fana Dunbiya. Tɔɔrɔ min b'an kan ne yɛrɛ Fanta min filɛ nin ne kɛ banna ne kɛ bɛ ban don min a kulela ni yɔrɔ in ko ye a ko ne ma ko Fana ko ko yɔrɔ in bɛ sɔrɔ ne ko k'a bi sɔrɔ k'a bɛ sɔrɔ ne ko k'a bi sɔrɔ n'a kumana ko an b'a waju n'a kumana ko an b'a waju a sara n'a dusukasi ne den ne kɛ banna n'an taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a yira ne yɛrɛ Fanta la ko n den ka ca ko n ka bɔ yen ni n taara luwanse nin ɲini u bɛ ɲininkali kɛ ko n den ye joli ne ye ɲininkali ne ko ko n den ka ca ko n dogo tɛ ne yɛrɛ ni sisan tɛ ne ye yana min kɛ ala de b'a dɔn ne yɛrɛ kɛ bɛ yɔrɔ in san don min n'i donna Dawudabugu ni Sabalibugu cɛ ni sibiri sera k'i to yen bagabo min tun ci sisan ko tɛ dɛ ne cɛ tun taa wɔyasire la ne cɛ de bila n dana pour que mɔgɔw kana dayɛlɛ o tɛ jee dɛ n'a fɔra ko kana anw manamana wuli la minnu taara fɔ faama ye olu de la k'a fɔ ko yan ko mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ k'a bɛɛ ye fantan de k'a bɛɛ ye firamu tɛgɛ la n y'o fɔ k'a bɛɛ ye fantan de o tuma anw ye fantan ye o tuma minnu ye wari tigɛ olu ka fisa n'an ye mɔgɔ ma bɔ ala wɛrɛ mɛrɛ ma den kan koyi k'i ye fantan ye mɛrɛ ma den ka kɛ waritigi ye alahu taala ye bɛɛ sɔn u k'a lajɛ ala ani ala kɛra kama ala kɛra yɛrɛ kanu kama u kan ka yɔrɔ d'an ma ne min bɛ kuma nin tɛ ne minɛ ne kan nin ne de b'a dɔn parce que luwanse la n tungalen don denw ka ca taa yɔrɔ tɛ n bolo n cɛ banna wa ne ni ɲɔgɔn caman de bɛ nin yɔrɔ in na donc an y'a ɲini ala fɛ k'a ɲini ala kira fɛ a fɔra ko Mali ye silamɛ jamana de ye mais silamɛya ka kan ka bange ni Mali ye silamɛ jamana hinɛ ka kan ka bange ni Mali ye silamɛ jamana ye makari ka kan ka bange wala si tɛ jamana kɔnɔ ni Mali ka silamɛya ma bonya min ta ye munna n'an ko o kɔnɔna na ko fantanw bɛ ɲini mais donc an y'o ɲini de tema bi sangalantimɛtiri musow de don an b'o sɛgɛn n'a kɔlɔbɔ de la bi an cɛw sɛgɛnna an cɛw ɲɛnina ne yɛrɛ k'e sara an bɛ kɔlɔbɔ la bi o tuma an bɛ min ɲini Mali fɛngɛw fɛ u ka a kɛ ala kama ka kɛ ala kira kama ka hinana parce que mɔgɔ ni fanga tɛ tulonkɛ ɲɔgɔn ye mais u ka hinana ala kama ala kira kama ne bɔra bila silamɛw fana ma u ka kuma an ka yɔrɔ se ka di cogo min n'an bila yɔrɔ kɔni olu bɛ se ka yɔrɔ dan kelen n'a ma o mais olu man ka yɔrɔ ɲana parce que an ye hinɛbagatɔw de an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fanta Dunbiya kan ye min ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye silamɛ jamana ye nin kuma in dabalibanko don dɛ fɛn bɛ k'a kɔnɔ jamana minnu bɛ yen n'olu dɔn ko kafiri jamanaw walima jamana minnu bɛ yen n'olu ye yahudiya jamanaw fɛn bɛ k'a kɔnɔ a ti k'olu kɔnɔ n'a fɔra faama tɛ fantan hinɛ minɛ jamana o jamana kɔnɔ na basigi na ne bɛ gɛlɛya dɛ fantanw de joli bɛ bɔn ka tila ni sunkalow sera walima ka taa misiriw ta ni o ye ka taa o sarakabaw bɔ sanga ni waati bɛlɛlen kɔnɔ na ni maaw yera e k'a dɔn wari bɛ mɔndɔ ka di olu ma n'i y'a sɔrɔ o ye diinɛ kɔni tamasiyɛn bɛ maa minnu na walima maaw bɛ maaw minnu kofɔ ka sarakabaw bɔ k'a sɔrɔ fantanw joli minɛ don o de kama caman bɛ si bɛɛ kɛ tilese kunjɛ fɛ banani dɔ b'u minɛ u b'u cɛ ka taa n'u ye jamana kɔ kan u su bɛ don kɛsu kɔnɔ ka na k'a sɔrɔ a fura tun bɛ sɔrɔ cangara walima ŋuɲɛ walima ndɔnkɛbulu kun b'a dɔw furakɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ hakɛ n'i y'a mɛn nin berekɛnɛ b'a bolo ka na ala k'an ka jamana basigi n'o tɛ nin wala ninnu ka n'u don jamana kɔnɔ na basigi nani o bɛ gɛlɛya dɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ da la dumuni kɔni a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ faso tun y'a yira k'olu ye sariya dɔw sigi a ko kɔnɛ na sannikɛla dɔw bɛ yen kow bɛ cogo di olu b'a ɲɛfɔ an ye an ka dɔw lamɛn. Bon fɛn kɔni ma bɔ sogo la parce que sogo bu u bɛ 700 na sagasogo kɔnɔ u bɛ 700 na koloma o ye 600 ye kɔni b'a fɔ k'aw dɔ bɔra la mais ni nana sɛnɛ yɔrɔ la o b'a sɔrɔ a b'a prix kɔrɔ la wa. Foyi ma bɔ balo sɔngɔ la hali ne filɛ sogo feere yɔrɔ la sogo fɛnɛ c'est la même chose foyi ma bɔ a prix la an b'a san prix kelen na fo o prix kelen don foyi ma bɔ a la n'u y'a dɔ bɔ a la tuma min na an t'a dogo fɛnɛ an b'a fɔ a ɲɛna foyi ma bɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sannikɛlaw ye feerelikɛlaw olu yɛrɛ fɛ a ko bɛ cogo di a feerelikɛla dɔw yɛrɛ b'u hakili da ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. Foyi ma bɔ a la fo ni dɔ bɔra minnu na fo n'u ye olu fɔ an ye sinon an bɛ minnu feere kɔni foyi ma bɔ a la an bɛ nɔnɔmugu feere an bɛ sukaro feere sukaro an b'o kilo feere 100 n y'o mɛn teli la u y'o fɔ bon malo ninnu an bɛ malo étranger minnu feere olu bɛɛ sɔngɔ b'a cogoya la bon tulu min bɛ yan nɔ o ye boudor de ye o fana ye étranger de ye donc foyi ma b'o la fo ni fɛn farala ka kɛ fɛn ma bɔ a la dɛ. Bon ne ye balo de la de dibida kɔnɔ bon tiɲɛ yɛrɛ ni ne siɲɛ fɔlɔ ko kuma mɛ dɔ bɔra balo sɔngɔ la bon ne bɛ kuma mo information sɔrɔ fɔlɔ ne bon gamɛka an b'o feere 80 na dɔ office de o bɛ sɛgɛn yan mais malo étranger ni dɔ bisi ninnu b'a la 100 wala dɔ sur site a bɛ fini ninnu bɛ olu 100 soirée 100 ni mɔgɔ o gɛlɛyara quoi kɔsa in na o gɛlɛyara yɛrɛ de soirée de ma nɔgɔ mɛ soirée ka gɛlɛya bɛɛ o ye 100 ni 20 dɔ bɔra balo sɔngɔ na bon a bɛ se ka kɛ mɛ ne kɔni ma foyi mɛ i bɛ taa sugu la c'est le même toujours a b'o prix kɛ.
o kɔfɛ kulu min sigilen bɛ a baara balagire jateminɛ kama o ɲɛma ye Bugadɛl Dunbiya ye ale b'a ɲɛfɔ an ye DNCC o la an ka lamɛn. Ni ala sɔnna ma n'an sera ka jija kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana kɔnɔden minnu bɛ sanni kɛ olu ka kibaruya di association consommateurs ma association consommateurs fana k'a lase a ma an n'u yɛrɛ ka jɛ ka kɛ lutte citoyenne ye ni ala na kira sɔnna ma sɔngɔ minnu fɔra waati surun kɔnɔ an bɛ se k'a fɛ a y'a ye ka bɛɛ y'a ye k'a fɔ buru ta kɛra yan nɔ o semaine fɔlɔ ninnu na a gɛlɛyala kosɛbɛ an ye wulikajɔ minnu kɛ ani association consommateurs ale ni boulangeries yɛrɛ ka ɲɛmaw o y'a to bi ala barika la buru bɛ ka feere jamana fan caman na dɔrɔmɛ 50 la mɔgɔ si tɛ 60 ko kuma fɔ bi buru ko la o sɔrɔla mun fɛ o ye an kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ka se k'a kɛlɛ kɛ donc nin fana la min ye siman sɔngɔko ye o min ye sukaro sɔngɔko ye produit o produit n'a subventionné na n'an kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kunnafoniya di aw ma n'an bɛ fɛ teliyala a sɔngɔw ninnu olu k'a latimɛ donc an ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɔgɔn nɛ ka se ka mɔgɔ minnu n'olu an t'a fɔ u tulo ka gɛlɛn mais n'u bɛ sariya sɔsɔ la donc an bɛ se ko olu wajibiya cogo min na u ka taa nɔgɔya sira fɛ ni ala n'a kira sɔnna ma anw b'a kɛ i b'a dɔn anw ka baarakɛlaw olu mana wuli ka jɔ sabati cogo cogo ni kunnafoniya t'u bolo o tɛ se k'a kɛ e bɛ taa n'i y'a jate minɛ bitigi min bɛ Bamakɔ kelen pe kɔnɔ bi a ka ca bitigi 3 ye bon anw ka agent anw yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan DNCC la anw tɛ mɔgɔ 100 bɔ bon minnu bɛ enquête kɛ minnu ka bilalen bɛ enquête la olu tɛ mɔgɔ 100 yɛrɛ bɔ bon n'a fɔra o bitigi 3 ni kɔ bon anw ka se ka wuli ka jɔ kɛ hali ni don o don an tɛ segin so i b'a dɔn k'a fɔ an tɛna se ka se o butigi ninnu bɛɛ ma an bɛ se k'o nin ko in kɛ cogo min na n'an ye sira na don mɔgɔw kan c'est à dire mɔgɔ minnu n'u tɛ ka sɔngɔ ninnu bato k'u dénoncer ka se ka plainte kɛ ka se ka facture lase an ma donc an ye numéro minnu bila bɛɛ lajɛlen ko numéro ninnu ɲini k'u dɔn ni taara sanni kɛ i ka se ka kunnafoni lase an ma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala na kira sɔnna ma nin baara in an ka se ka kɛ ka walasa ka wasa sɔrɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Bugadɛl kan ye u y'a fɔ cogo min na k'u sigi biro kɔnɔ ka jate caman fɔ a kɔnɔna ka sɔrɔ a tɛ kɛ ten o de y'a gɛlɛya caman kunba ye ala ka tile ɲuman d'a ma. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Ameriki jamana kɔnɔna na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kumalasela min bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka kɛ tigiri dugu kɔnɔna na ko nin ko in kɔni ye jɔrɔnakoba de ye ko hali n'o y'a sɔrɔ lakana kɔni nati mɛ nin waati laban ninnu na a y'a yira k'a fɔ ko binganiya kɔni bɛ ka kɛ jamana kɔrɔya fan fɛ ka digi ka taa kaɲaga fan fɛ. N'an bɔra an bɛna an yɛrɛ fɛ farafinna jamana kɔnɔna na coronavirus bana kura min kun bɔlen don n'a wele Delta coronavirus a yɛrɛ la fɔ k'a ye tiɲɛni wale caman kɔni kɛ jamanaw kɔnɔna na k'a jɔrɔ kɔni fanga bonyana bɛ kosɛbɛ ni bana ku variant kura min filɛ nin ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔgɔkun 6 kɔnɔna na ko bana in ye maa 224 k'a y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ. N'an bɔra an bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔna na maa 10 ɲɔgɔn olu kɔni bɔnna n'u ni na bɛɛ ni dugu kɔnɔna na ka sababu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw kɔni faralen bɛ jamana lakanabagaw kan ka yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɛɛ jɛ fanga kɔni k'u sinsin u ka jamana kɔnɔna na. Ameriki lasigiden min bɛ Congo jamana kɔnɔ n'a wele Maye Hamed ale kɔni ye wulikajɔ ta ni ka taa bɛɛ ni dugu kɔnɔ ka taa ɲɛda ni waleya ninnu kan a y'a yira k'a fɔ ko l'Ameriki jamana kɔni bɛ labɛn na yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don Congo jamana na ni waleya ninnu na. An karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na ka se ka bɛnɲɔgɔnya k'u hakili sigi k'u don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basi lafiya bɛ se k'an sɔrɔ cogo min na.